Manden cɛ ani manden muso muru ni karamɔgɔ somaw ni donso aw minnu bɛ manden kɔnɔ ani aw minnu bɛ manden kɔ kan an ka video lajɛ video kɛ bɛna sumaya quoi parce que franchement tɛ mɔgɔ si dɛmɛ ka tila ka to o tigi kungo la mais jamana ko la ko dɔw bɛ yen n'an bɛ se k'an da don olu la an b'an da don olu la quoi. Ya donc an b'an da don olu la an bɛ sɔrɔ ka tɛmɛ quoi. Mystère sɔ Seydou i ba bibum i fa babam i a bibum a babam donc an bɛ olu fɔ an bɛ tɛmɛ quoi ok donc bi an bɛna video dɔ kɛ video ni a bɛ boli Mali artiste minnu bɛ Côte d'Ivoire donc k'u ka concert annulé la Malien minnu bɛ chauffeur u y'olu fana la bloqué y a pas de problème. Je crois Côte d'Ivoire appartient à des Ivoiriens. Mali appartient à des Maliens. Donc, alhamdulillah rabbil alamina. Ni Ivoiriens ta uka dugu nous ko mɔgɔ min tɛ concert kɛ o tɛ basi ye. Minnu ye artiste ninnu lata n'a sɔrɔ u bɛ se k'u ka retour d'u ma a ka segin ka na faso kɔnɔ. A y'o faamuya aw taara aw ta kun dɔnna. Aw taara concert de la aw tatɔ aw ni marifa ma taa aw m'aw dogo ka taa aw y'aw ka passeport yira aw ma bloqué aéroport la o kɔrɔ k'aw ta kun dɔnna parce que ko da ko ma ko sa don ok kow fintogo ye kelen mais u mana togo tɛ kelen ye mais a kɛra togo togo Ivoiriens de ta ye Côte d'Ivoire u sago bɛ Côte d'Ivoire la u ta ye Côte d'Ivoire donc n'u ko Malien tɛ concert kɛ yen n'o faamuya wa olu de ta ye Côte d'Ivoire mais n b'a dɔn Malien kɔni m'u to Mali la ka concert organiser Côte d'Ivoire ka taa n'aw ye donc Ivoirien dɔw de taara n'aw ye aw tatɔ a dɔnna aw bɛna taa kun min na aw donna avion kɔnɔ ka taa aw ma taa ni avion fila ye aw tatɔ aw ma taa avion kelen na kɛlɛkɛminɛnw ka taa avion kelen na aw taara Côte d'Ivoire autorités b'u ka aéroport la u y'aw to yen aw ka don donc ka tila ka yala kɔnɔ ka concertw labɛn a kɔnɔ maintenant aw ka concert tiɲɛna kun min na a ma tiɲɛ ko parce que ko marifa yera aw bolo concert ma dabila ko drogue yera aw bolo concert ma dabila k'aw ye ko dɔ kɛ ko min n'o man kan ka kɛ donc concert dabila kun dɔnna mais aw ka concertw dabilala ka da kun jumɛn kan ko parce que k'u ka sɔrɔdasiw minɛlen bɛ Mali la olu ka sɔrɔdasiw nana autorisation ma d'u ma sɔrɔdasiw nana ni mɔgɔ faga fɛn ye sɔrɔdasiw nana ni marifa ye sɔrɔdasiw nana ni bɔmu ye sɔrɔdasiw nana ni kɛlɛkɛfini ye wa donc n'o sɔrɔdasiw minɛna ni aw ka concert bɛ tiɲɛ olu minɛli nɔfɛ je crois o ye aw ma kunkɔrɔta ye o ye aw ma faso kunnawolo ye aw taara k'aw taa faso kunnawolo alhamdulillah aw ma tiɲɛni kɛ donc Malien artiste fɛn o fɛn bɛ Côte d'Ivoire minnu yɛrɛ fana ta prévilen don k'u kan ka taa segin so a ye segin so a ye segin an m'o faamuya aw ma sɔrɔdasiw minɛ Mali sɔrɔdasiw de ye sɔrɔdasiw minɛ Mali polisiw de ye sɔrɔdasiw minɛ Mali gendarmew de ye Ivoiriens ka sɔrɔdasiw minɛ Mali autorité de ye Ivoiriens ka sɔrɔdasiw minɛ aw m'a minɛ bon aw ka jamana ka kunnawolo dɔ ye nin ye i y'a faamuya aw ka jamana ka wasa dɔ ye nin ye aw ye jamana kunnawolola n'aw tɔgɔ ye jamana kunnawolola n'aw ka baara ye jamana kunnawolola parce que aw ma minɛ k'aw datugu drogue ko la aw ma minɛ k'aw datugu marifa ko la n'o de kun kɛra an tun bɛ maloya kɛlɛkɛcɛ n'i y'o ni artiste peseli ye wallahi aw minnu ye artiste aw ye faso kunnawolodenw ye n'i ye a jamana artiste o ni jamana sɔrɔdasi jamana artiste k'o minɛ k'o ka concert tiɲɛ ka kulonkɛ tiɲɛ kɛlɛ la n ma dɔn ne y'a faamuya quoi aw taara kulonkɛ de la dɔw nana kɛlɛ de la donc kɛlɛkɛlaw minɛna kulonkɛkɛlaw olu ni kɛlɛkɛlaw n'o commencera ka pese aw bɛ segin so wallahi aw ye faso kunnawolo je crois
don mun na ni cɛ ninnu minɛna n'a bɛ fɔ ko sans délai a kun tɛ dɔn ko sans délai artiste kow bɛna don a la sans délai o bɛ fɔ don min na minnu y'aw ka concert tiɲɛ olu yɛrɛ kun t'a dɔn k'a fɔ ko sans délai ko ja délai bɛ yen n'i ye population nalen ye dɔw nalen k'u b'aw ka concert tiɲɛ o kɔrɔ u tigɛra autorité la sinon ni autorité ko sans délai population b'i meleke o ko la ni autorité bɛ se population tɛ bɔ ni autorité bɛ se population tɛ fara ɲɔgɔn kan ni autorité bɛ se population tɛ kuku da ni autorité bɛ se donc population y'a dɔn ko autorité tɛ se alhamdulilayi rabbil alamin nin ye kunnawolo de ye Mali ma nin ye Asimu ka kunnawolo de nin ye aw bɛ hakɛ to nin ye Asimu ka kunnawolo de ye parce que n'i bɛ se mɔgɔ la nin bɛɛ kun tɛ n'i yɛrɛ dalen don i ka jamana autorité aw bɛ hakɛ to quoi n'i dalen don i ka jamana ka autorité i ka jamana autorité la parce que Asimu ye sɔrɔdasi ninnu minɛ a don ka n'a bila bi la a ma ivoirien chauffeur foyi minɛ u ye sɔrɔdasiw minɛ u kumana a banna mais je crois nin bɛɛ kɛkun ye 47 soldats wa 48 je sais pas nin bɛɛ kɛkun ye olu de nɔfɛ ko ye donc ne nin de n'u ye aw ka concert tiɲɛ ko pour que sɔrɔdasiw ka bila est-ce que u ma sɔrɔdasi ninnu kunko gɛlɛya n'u ye population ɲani ko pour que sɔrɔdasi ninnu ka bila est-ce que u ma sɔrɔdasi ninnu kunna gɛlɛya ne nin de bɛ se k'u bila on verra ne nin de bɛ se k'u kungo nɔgɔya on verra je crois minnu bɛ ka bɔ k'a fɔ ko a y'an ka sɔrɔdasiw bila n'a kelen kelen fɛn fɛn kun donna mobili kɔnɔ sisan kun b'a sɔrɔ o sera Mali la 49 soldats merci Kumba merci Binati Doucouré aw ko sans délai aw y'a ka général dɔ yira mun bɛ ka défiler k'o ma ɲi dɛ a tilala ka ko bɛɛ kɛ sisan aw bɛ taa baga artiste ma nin yɛrɛ ye maloya ye mais artiste Mali ni Burkina ka kɛlɛ artiste de y'a ban Mali ni Burkina ka kɛlɛ kuma fɔra ka cessez-le-feu kɛ mais o si la o kuma da la ko kɛlɛ ka ban pour que Maliens yɛrɛ bɛ se ka da la ko kɛlɛ banna artiste dɔ de bɛ yen ko fo o de ka taa ni Thomas Sankara sɔnna ko to artiste in lamɛn k'o kɔrɔ Thomas Sankara ka kɛlɛ banna parce que ko Thomas Sankara tɛ dɔnkilidala si fɛ o ka dɔnkili kɔ o k'a ta don na ka n'a bila bi la artiste in kɛra artiste ba ye Mali kɔnɔ o de ye Nawa Dunbiya ye i y'o faamuya Thomas Sankara a ka artiste préféré tun ye Nawa Dunbiya de ye a tun bɛ Nawa Dunbiya de lamɛn a ka R5 kɔnɔ a tun bɛ Nawa Dunbiya de lamɛn a ka magnétophone na donc ko kɛlɛ banna service de renseignement bɛnn'a kan ko pour que kɛlɛ ka se ka ban Mali bɛ délégation mun bila ka taa n'u ma Nawa Dunbiya k'a la n'u ye cɛ o cɛ k'a la Thomas ka kɛlɛ ma ban mais n'a sɔnna ka Nawa Dunbiya reçoit Thomas Sankara ɲɛ ni Nawa Dunbiya ɲɛ Thomas Sankara tɛ se ka foyi kɛ parce que Nawa ka dɔnkili de ka d'a ye donc u nana mun kɛ o ye délégation dɔ wuli ka Nawa Dunbiya k'a bila o délégation in na Nawa Dunbiya délégation in bɛ bɔ aéroport la Nawa de bɛ ɲɛfɛ délégation in Thomas b'u kunbɛn Nawa de bɛ ɲɛfɛ kuma bɛ daminɛ Thomas bɛ tilen Nawa de ma Nawa de fɔlɔ bɛ kuma ta Thomas Sankara kasira o don a y'i kale ko fo ka taa bɔgɔ k'a tulo kɔnɔ k'ale ye halaladen de ko rankini 0 Nawa ye dɔnkili da a ye Nawa ka kasɛtiw ta depuis Nawa bɛna dɔnkili da la tuma min na a y'a kasɛti bɛɛ ta k'a bɛɛ yira Nawa la depuis o kɛra Nawa yɛrɛ doncogo filɛ nin ye Mali administration na trophée dicogo filɛ Nawa ma parce que artiste ka ca mais
guerre ban jamana fla kele bani artiste ala to kunaja di artiste bema na wa dungiya yoke ko ne bala côté ko Afrique be munye jamana fla ka kele ban artiste munye jamana fla ka kele ban ko na wa dungiya do artiste munye marfachi ba na wa dungiya do artiste munye bomjigun ba na wa dungiya do wa bibi na o artiste be soro Mali kono mun be se ka Côte d'Ivoire ni Mali ka kele ban o artiste be soro Ivoire mais Ivoire on yena ko artiste ba munu no lute au lieu escroquer donc ni au lieu an wa sordashu gen et no lui an artiste wuli ka boy bon ni artiste gen ku ka concert tien ka sordasi nunu ma bla ne ko ibina bla to di fo ni nana fo ibinu bla to di ni malien agressé ka sordasi nunu mineleno o sordashu ye erreur ke sordashu ye sordashu ye munke c'était pas normal sordashu ye munke chariate sordashu ye munke ou ye choueni ke ou ye bandia ke ou ye trafic d'armes ke sordashu ye mercenaire ke lu minena mais ni mo mun tra légalement e ka dugula e ka sordashu mineleno parce que ou ye komi ke o te charia kono e tra do ka artiste e tra do ka concert tien i munu kelen no ke ka sorashu mine ko dugula mo agressé ko chauffeur ou sengé donc o dugula mo concert ou tienen ko fo lu na le faso kono yo fama wa chauffeur ou na le faso kono malien munu be Côte d'Ivoire lu na le faso kono ambi soro ke nyininga sa ebe na ika sordashi nunu sisaw esige be se ga négocier blé ne bi nyininga sisaw ebe jamana wore dmen wolo kana kuma c'est dire ka do fara do kan ka erreur do fara erreur do kan asimu nunu ye mɔgɔ min ye n'i ye gɔngɔli sugu kun u b'i kuncɛ guwan n'i ye tɛgɛ da u ɲɛ kan u bɛ tɛgɛ da i ɲɛ fila kɔrɔ aw bɛɛ b'o dɔn donc comme aw ka artiste san tan kɔnɔ i b'a sɔrɔ aw ka artiste 4 de nana concert kɛ fo ni Musa Jawara kun ye minnu wele olu dun bɛɛ minɛlen maintenant sa an b'aw ɲininka aw bɛ ka nin kɛ ko pour que population mun bɛ ka concert tiɲɛ o population est-ce que l'on devient sur la scène nous libérer ne aw ye concert ou tien munu ga concert tien na nous nana faso kono ou bina mune fo nous nana faso kono je crois malien sur la scène nous milelen kana bla bila malien bade concert ka shi a malien kelen te mu ye concert ka kama Mali ni Côte d'Ivoire ka benfo malien te muntra ki ka concert damne ka ban ka ma foko Asimu Sabali a ma foko Alassane Sabali mais ma do jula do be se kanike parce que jula bi jura bi parce que jura ni jula te clé jula dendo olu be se ka ban mais juro den olu e juro den ni ima fama wa jula kele ga den soro ya fama kare kono olu ni mi se ka yeni ko ina suno jula den ti yalo aw ma ye Mali ninibaga munu bi ka Mali defa bawle ni anyini bete ni webe o de ka ca amolu fo mais fin a majorité mun bi ka Mali nini a majorité yo famna wa o majorité nye jurondenw ni mais juladenw yɛrɛ fana bi ka Mali dɛmɛ o bi ka kuma bɛɛ yo famna mais kamelenkɔrɔ kɛlɛ garizigɛ do mais mun ka silipu i ka birifini i ti so la bɛɛ k'i sigi yɔrɔ kelen mun sigilen no digiɲɛ soda la o nin t'a la o tɛ tiɲɛ taximani n'i tana ye sunguruba ta i bɛ sufɛ taxi boli dabila chauffeur ɲɛ kelen ni mɔgɔ tɛ don kun mobili kɔnɔ ni gɔbɔni bin'o ɲɛ la o ye fiyɛntɔ ye valana chauffeur ni tailleur sigicogo ye kelen mais escalier ni gɔngɔn ni tourner o de b'u bɔ ɲɔgɔn na foronto bɔrɔ a kɔrɔ o kɔrɔ tiso ta bɛ sɔrɔ a kɔnɔ a ma kɔrɔ ji jukɔrɔ basi jalan tɛ ɲigin joona ni kuru firila nana mina bi y'a ɲiginya manden cɛ ni manden muso a barika ka surun da la da ta fɔ gansan an bɛ yɔrɔ min na bi bi in na aw ka segin a bɛ kɛ cɛ mun ka duguladenw na n'a b'i da ka sunɔgɔ o tɛ Asimu ye mais n bɛ kuma kelen fɔ aw ɲɛna maliyɛn denw a' ye segin
Malien Dion ayaw Klomajo. Malien Dion ni Boakar ni Ablaye Maïga Bora Dien Dongodo. Que je répète encore et je répète pour une dernière fois aux deux Ivoirons Benimisa. Wamba de Ablaye Maïga Abenabo. Je répète, Malien Mounoube Côte d'Ivoire. Je répète encore, Malien Mounoube Côte d'Ivoire. Je répète pour une dernière fois, Malien Mounoube Côte d'Ivoire parce que Sordassi nous ont dit. Comment à Kera Taïna ou Minana ou bien à juger. Ne a formé la mena. Mon Malien dit Waldougou, Beta Ikadougou. Yo fama Beta Ikadougou. Mais Sordassi nous nous minelem ba boulot. Je crois, sans délai fora, défilé kera, parasitou c'est carla. Ya famawa ereken avion ereken bina yoro mogo be ereken iba ke ga mogo de bagabaga kokoji be munga dugula parce que baji ereken ti ya fama bo baji be dugum no lute ereken do donc Mali bagabaga lante ereken Burkina bagabaga lante ereken donc en tout donc alhamdulillah rabbil alamina ay concert ke Guinée ya Doumbia ay concert ke Guinée ay concert ke Burkina aw n'olu ye mɔgɔ kelenw ye aw ye jamana kelenw ye n'aw welela concert la Bouaké ayita Tumudi ayita fɛn o fɛn ye buguw ye ayita concert la mais kuro ni kuro karaw aw kana taa i y'a faamuya wa aw kana taa aw n'u ti tabiya kelen mais alhamdulilahi rabbil alamina an bɛ bawulen baden fo surtout ivoirien vidéokɛla minnu bɛ ceux qui sont en extérieur, Djoulaou Bala, Bétéou Bala, Ani, Côte d'Ivoire, Chia Bebala. Ka vidéo qu'elle a fait, nous bika Mali défend. Guillaume Soroka Mogo, Chris Yapi, vraiment ambifou. Avec Etane quoi. Assimi Goïta, Alebe Fangala. Bébé Mali Yorodon. A te population ga kele kumbo, population ma minelike, a te artisu ga kele kumbo. Ivoirien artiste ma mine wa Mali artiste ma Ivoirien artiste mine ni beye dese ka ni yere ni me mogo tige ga jamana na un problème état 49 soldats ni dugula mogo bolé ku be manifester je sais pas même ou bena manifester John ne kama Mali ambassade segi ikabo Côte d'Ivoire ay segi chauffeur chic kana domblé nini ma ban chauffeur malien chauffeur font fait ni tout gata Côte d'Ivoire tu as cherché hein? Malien munu be Côte d'Ivoire djula nunu te au lieu ivoirien font fait tara barala aya essayer akwa direta firi nunu na aya essayer akana wangulu aya essayer akana Mali krefala la aya essayer akwa grec givu via akana vers frontière Guinée ay bo Côte d'Ivoire. Je vous ai dit, aw be kla ka fo ko bala ya fo asimu nunu te kuma aw ne ba do te kuma mais u bina réagir u bina mun ke aw bina yi Sordassi nunu ama fo na ku bina juger billahi je président chi ti je kono munga intervention monsieur Koubla ne bala ba do wa malin fon fin ni be Mali papier de bibolo ibe ni kamna ni mana na mu soro yakun parce que an tout bla ko parce que là comme malien ga conserver ga tien concert juka mission ye mun kela billahi u ye komike Sordassi binani ani konoto lu ni marfa aw ka concert juka mission la isini aw beka sini u be tien foni be ko fe Alassane Dramane Ouattara ani tien be nyona mo famawa ani chem wallahi karsa taka jugu aben taka inga blonda de la ni ye wulu de ni ye ka wowo che wulu bala billahi abu ka dade la ni ye baye ka babi doju be denena che Alassane Dramane Ouattara tasuma be ji kala me o ba soro fendo de buche suno ni ye baraman ju so billahi abado ka flante foite nanja
ka tɛmɛ kɔkɔ kan kɔkɔ ɲininka na bɛ ja foronto ɲininka da bɛ kalaya deli de bɛ foronto kɛ na na ni foronto bɛ kɛ kukura a bɛ feere trafic la wallahi billahi Batra ko tɛ falideni sa n'i bɛ falideni sa i b'a n'a ba de sa parce que falideni kelen minɛ man di n'i ko muso ka taa sinamuso feere n'a ma sa a b'a don juru la wallahi a n'a tɛ segin i ka so sinamuso fila fiɲɛ kelen na o tɛ ji ntanya o fama fɛn ba wallahi fɛn bɛɛ belebele cɛ ka ɲi billahi fo kɔkili a ma faamuya o Alassane Dramane Ouattara cɛ foloma o k'a fɔ k'a tɛ muso barakurunba furu muso barakurunba k'a fɔ k'a tɛ furu cɛ foloma ma bɛɛ ta tɛ kuru ye bɛɛ ta tɛ kuru ye mais n'i ka wulu ye n ta si dɔ minɛ na n k'a lajɛ bɛ tile guwa in na bakɔrɔni min bɛ sa 100 depuis wolo don 20 bɛ don la ni ɲɛgɛnɛkɛla ma boci wallahi a ma fɛrɛ n'i jan ka ɲɛgɛnɛ kɛ a bɛ b'i yɛrɛ de kɔrɔ gɔn cɛ ka jugu mais a naji ka di gɔn ka cɛ juguya t'a naji la Alassane Dra wulili la wa an taara koyi Ivoirien malien fɛn o fɛn bɛ a ye segin aw bɛɛ ka segin Ivoirien ta y'u ka dugu ye an ta tɛ Côte d'Ivoire dugu ye a ye concert dabila a si kana taa chauffeur aw bɛɛ ka na sɔrɔdasi minnu bɛ yen olu ye furudu kɛ olu minɛna aw fana ka concert tiɲɛni o y'a dama furudu ye aw agresseli Côte d'Ivoire o y'a dama furudu ye a si ni si tɛ ɲagami n'u y'aw agressé n'u ye aw agressé ko sɔrɔdasi ninnu bɛ yen n'aw nana aw fana ka fa dugu kɔnɔ n'aw ye sɔrɔdasi ninnu aw bɛ dɔnkili de da mun b'a yira ni y'u bilala tantɔ o tuma na anw kɛra fugaridenw ye aw b'o dɔnkili de da o de ye jeliya ye mɔgɔ tɛ se jeli ma n ko jeli kodɔnbali de bɛ bugɔ n ko jeli mun tana tiɲɛna o de bɛ bugɔ n ko numu mun tana tiɲɛna o de bɛ bugɔ n ko funɛ mun tana tiɲɛna o de bɛ bugɔ n ko gisiri mun tana tiɲɛna o de bɛ bugɔ n ko jɔn tana tiɲɛni o de bɛ bugɔ dugu kɔnɔ sinon e tana ma tiɲɛ ne tana ma tiɲɛ ne ta ye n da ye ne ta ye n fasiya ye n'i ye jeli bugɔ i tɛ mɔgɔ wɛrɛ bugɔ parce que n'i ye jeli bugɔ ni jeli ma jelikan fɔ ɲamaden don dugutigiden bugɔ ni sigi tɛ bɛn n'i jiginna dugu la n'i sira dugu la n'i t'i fɛ ka tile dugu la i bɛ jarabi dugutigi ka kɔɲɔmuso la wallahi billahi n'i jarabira dugutigi ka kɔɲɔmuso la n'i sira dugu la i tɛ tile dugu la n'i jarabira dugutigi ka kɔɲɔmuso la non n terikɛ billahi non ka jarabi dugutigi ka kɔɲɔmuso la hali n'i sira o dugu la i tɛ tile o dugu la billahi n'i ye dugutigi n'i taara dugu la k'a sɔrɔ dugutigi bɛ ka bugɔ wallahi fara a bugɔbagaw kan n'i y'a sɔrɔ alimami bɛ ka bugɔ fara a bugɔbagaw kan parce que o cɛ olu tɛ bugɔ quoi n'u jo b'a la quoi olu tɛ bugɔ n'u jo b'a la quoi ouais bonsoir Larry Diatta ko bɛ cogo di kan bɛɛ de Binɛti Dugure cɛ ko bɛ cogo di Mas i b'a kan wa Umar ko bɛ cogo di Umar Diski Gino ko bɛ cogo di Sirani ko bɛ cogo di Kancho Laji Kamara ko bɛ cogo di Mamadu Sagara a banna Karɔkɛ ko bɛ cogo di ne tɔgɔ ma Musa Traore ko bɛ cogo di Tarata Sababala ko ka yan i b'a kan Fofana k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw barikada Kana Balaba Kundo Bamanankan kalamɛnɛ tɛrɛmɛsɛ a kɛra baara ye san délai o bɛ tila ka taa laban mɔgɔw ka art tiɲɛni na avion b'an bolo de ta bilinba bɔ don ni basa ni labɛn ma bɔ o de t'a bolo bilayi seliba wula fɛ ni muso ma labɛn min kɛ o se t'a cɛ ye ne ko jegoya sira in tigɛlen a tɛna jegoya sira fɛ a ka n'a ka sɔrɔsiw nɔfɛ concert tiɲɛ ninnu ni aw yɛrɛ tigɛlen don a ka autorité la quoi sinon nin bɛ mɔgɔ ka concert tiɲɛ kun bɔ a t'o bɔ ka concert tiɲɛ aw ka autorité ko san délai a ka sɔrɔsiw bɛ yen a ka militaires bɛ yen blindé baden bɛ yen i y'a faamu parachutiw b'aw fɛ yen i y'a faamu avion dɔw b'aw bolo requin ni baleine ni sajɛ ni i y'o faamu tinɛni ni kɔnkɔn o bɛɛ b'aw bolo wuluw b'aw bolo i y'o faamu gendarmes ni policiers bɛ yen mais population ça fait honte sinon ni ko ɲɛnabɔ ka di dɛ mais alhamdulilayi
Ça fait pitié. Bon, Alassane, Drawilila Ouantara, Itoro, Alassane Draman Ouattara, ça veut dire en Bambara, Alassane Drawilila Ouantara. Makoso en Bambara, ça veut dire que tout est gâté, Makosa. Billahi Makoso, ton nom en Bambara, ça veut dire que c'est quelque chose qui est gâté. Makoso, Makosa. Makosa. Ça veut dire c'est gâté. Oh, c'est gâté. Oh, désolé, c'est gâté. C'est ça, Makoso en Bambara. Si tu entends bien Bambara dire, Akera Makosa, ça veut dire que c'est gâté. Mais si tu dis aussi Makoto, Makoto, Makoso, Makoto, en Bambara aussi Makoto, ça veut dire que, c'est-à-dire en français, en Bambara quoi, Makoto, ça veut dire un sutura. S'il te plaît. Est-ce que tu vois? Arrange-moi ça, s'il te plaît. Un sutura. Il ne faut pas dévoiler. Ça aussi, ça veut dire Makoso en Bambara, Makoto. Makosa, Makoto. Ça veut dire tout est gâté en Bambara, Makosa. Ton nom même, ton nom en Bambara, ça veut dire c'est gâté, billahi. Et avec ton président, son nom aussi, Alassane Drawilila Ouantara. Alassane, tu as eu honte, nous on parle. C'est ça. Alassane Drawilila Ouantara en Bambara, ça veut dire Alassane Drawilila Ouantara. En français, ça veut dire que Alassane, tu as eu honte et nous on parle. Nous on est partis. Mounoumika fo ko ni malien do manga men te chen to do ko bala ko kana mo ka président ni ko ba nga président ni e na fiki de pala de Alassane ni meneda parce que tu es un escroc ne ma delikani ma delikani bon munu fana ba fo ko bala be blenga mena blen fo na blen banini mo shi ti se ka fo ki ne ga do banini. Donc, tu veux blinker, tu fais donc quoi. Ya. Bon, croix de bora quoi. Et malheur n'a qu'à bouer parce qu'amena nous abibou ababang. Billahi, amena Ivarion, amena musulman babang, amena tchemang abibim ababang. Wallahi, sordachi nous tchao tcheni bayi wolo croix ni nana unofambi abibum ambi ababang. A bon Côte d'Ivoire parce que Aminou Abibou Aminou Babang Abibou Ababang. Hey, on croit de Abibou Ababang. Abibou Ababang. Ivaro Abibou Ababang. Billahi. Auto Corona Abibou Ababang. Abibou Ababang. Abibou Ababang. Abibou Ababang. Aïsamali. Eh, Mali Surasi, la date of Israel. Et Surasi, mine. Abibou Ababang. Abibou Ababang. Ambo, la malabwe, Abella Kachabo. Choche. Ni yanga jamana mo ni yu toro ambi bibim ambi babang I abibim I ababang. Wa kwa 49 soldats nous. Abibim ababang. Abibim ababang. Maramba isegiso. Tok masera isegiso. Ninye wele munami na daw kloka. Ninye wele munami na daw kloka. Dimission Auka do seginso kuma sera artiste auka do seginso kuma sera aw munu be wurudugu jamana kan no ye kunu wariye malien munu tara fenyini na aw munu tara fenyini na aw chokoroba munu tara fenyini na aw musokoroba munu tara fenyini na aw dimiseni munu be jamana inkan no ye kunu wari wurudugu jamana auka do ko seginso kuma sera che binani ni wolonvla minele mba ombulu auka do ko seginso kuma sera Kalo wolonvla, kle wolonvla. Kalo wolonvla, kle tanu wolonvla.
kalo 7 tile 27 aw ka dɔn o ɲɔsintan tɛ kabanɔgɔ bi kan ka tigɛ kelen kelen toro dunkɔnɔw kasira bani kɔnɔw nana kabanɔgɔ bi kan ka tigɛ kelen kelen aw ka dɔn o bi samiya de kofɔ aw minnu bɔra so k'aw bi taa senna yaala aw minnu bɔra so k'aw bi taa fɛn ɲini na aw ka dɔn ko segiso kuma sera aw minnu kɛra kulu kelen ye ka bɔ aw ka kɛ kulu kelen ye ka segin sinon ni mobiliw jɔra bɛɛ de bɛ boli ne ka karisa nana ne ka karisa nana ni mɔgɔ mun m'a ta ye aw ka dɔn o bɛ kɛ jigilamisɛn ye aw minnu kɛr'u tabagaw ye baara la Konowari jamana kan aw minnu kɛr'u ladonbagaw ye Konowari jamana kan u bɔra k'a k'aw ye cogo min aw yɛrɛ ka segin k'a d'u ye ten aw ka dɔn ko seginso kuma sera parce que Konowari jamana an bɛna a bibim an bɛna a babanw an bɛna a babanw an bɛna a bibim a babanw aw k'aw jilaja o kana se k'aw sɔrɔ yen Konowari jamana a bibim kuma sera a babanw kuma sera n'aw ye kunnafoni mɛn bɔra ka kunnafoni mun fɔ k'a fɔ ko je répète aw ka bɔ Konowari je répète encore ay bɔ Konowari jamana ka fasodenw malibadenw je répète pour une dernière fois malien fɛn o fɛn bɛ Côte d'Ivoire i ka bɔ fɛn o fɛn bɛ sigilen bɛ i ka don so fɛn o fɛn bɛ ka taa i k'i jɔ sira la je répète pour une dernière fois o de kɔrɔ ye bamanankan na n'i m'a mɛn i k'a mɛn a bɛ ala cɛ a kɔrɔ de o ye bamanankan na n'i m'a mɛn i k'a mɛn koyi Ablaye Mayiga ministre kelen bɛ n'a bɔra ni bɛɛ bɛ content ministre kelen bɛ yen i y'a faamu depuis ala ye diɲɛ da ministre kelen bɛ yen ni jamana kɔnɔdenw bɛɛ bɛ da ka bɔli la ministre kelen bɛ yen n'a bɔra n'a bɛ cɛya kan fɔ ministre kelen bɛ yen n'a bɔra ni jamana mɔgɔw bɛ ni malidenw n'a b'olu sewa ka mali juguw jatigɛ Ablaye Mayiga ka malidenw kuma ka malidenw nin kan ko fɔ ka jamana wɛrɛ nin tigɛ Ablaye Mayiga ka malidenw nin kan ko kuma fɔ ka tiɲɛ basakiliden ci Ablaye Mayiga ka tiɲɛ basakiliden pɛrɛn Ablaye Mayiga ka cɛya kan fɔ ka cɛya wale tɔ ka cɛya fini to a la cɛya jɔyɔrɔ la Ablaye Mayiga malidenw a ye segin sinon Ablaye Mayiga ma ɲinɛ a bɔtɔ de don koyi je répète pour une dernière fois aw bɛɛ ka bɔ Côte d'Ivoire parce que an bɛna Côte d'Ivoire a bibim an bɛna a baban bilahi aw bɛna fɔ ko Bala y'a fɔ one love à vous tous Kana Balaba sidan den tɛr'o yirijugu feere a dankisɛ danden a bibim a baban o de bɛ yen sisan dɛ a bibim a baban Côte d'Ivoire bibim Côte d'Ivoire baban Abidjan a bibim Abidjan a baban ok yaw kuro zenzen kuro a bɛɛ a bibim a bɛɛ a baban ya muso kuro a bɛɛ a bibim a bɛɛ a baban a bibim a baban a banna pewu one love à vous tous Kana Balaba.